Kame domina eko bi Mali sharia shunba o kuma de bi daw bela min yɛrɛ la mɔgɔw hakilinaw ti kelen ye a koɲɛw kan. Fɛn min ye Imam Mahmud Diko tɔgɔla jɛkulu maaw ye, olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni fɛla ko tɛ furancɛ fanga maa ɲɛmaw olu ka nin waleya in ye u ka ɲɛma Yusuf Daba Jawara ale yɛrɛ ka fɔ la. An y'a ye k'a fɔ an ka président de la transition ale ye décision ta k'a fɔ ko a bɛna constitution kura dɔ sɛbɛn jamana tɔgɔ la en tant que constitution bɛ en vigueur constitution de b'a yɛrɛ falen cogo fɔ o dalilu je pense que o dalilu bɛ article 118 la n'o b'an ka constitution yɛrɛ kɔnɔna la o bɛ kuma constitution bɛ se ka falen cogo min na o b'o kɔnɔna la donc semasi bolo bi président bɛ yen nɔ a ka baara tɛ ka Mali constitution falen sabula ka d'a kan a yamaruya foyi t'a bolo sariya foyi tɛ mun b'a to a kan ka se k'a kɛ. Maître Boubacar Namakɔrɔ Diallo ni ale ye CNT maa ye ale ni lasilikɛla sariya bolofara la o y'a yira k'a fɔ ko baasi foyi tɛ sariya sunba in falenni na. Mɔgɔ mana wuli u b'a fɔ ko nin ko ye ko c'est anticonstitutionnel a tigiw ma sariya faamu kosɛbɛ de a tɛ se k'a fɔ loi ma ko c'est anticonstitutionnel n'o y'a sɔrɔ cour constitutionnelle yɛrɛ ma prononcer o loi kan donc o débat kɔni o b'an kɔ de ne ka faamuyali la ni mɔgɔ min bi i kɔnɔnajɛya ka kuma in jaabi fana o b'a dɔn k'a fɔ fanga min b'an kunna bi a bɛ se ka taa ni constitution ye. Ka fara o kan Maître Boubacar Namakɔrɔ Diallo y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma minnu bɛ ka fɔ ni sariya sunba in kun kan ko olu nafa ka bon an ka jamana ma. Changement caman kɛra la hali ni y'a jateminɛ a bɛ fɔ ko ni président tɛ yen ko 40 jours ko élection bɛ kɛ yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn o ka gɛlɛn donc olu changera. Ni conseil supérieur de la magistrature ta a fɔra ko bɛ dayɛlɛ citoyen wɛrɛw ye min tɛ magistrat dɔrɔn ye n'o kɛra o ye ko cɛɲumanba de parce que hali mɔgɔ min bɛ sariya ta sariya bɛ bolo fɛnɛ kan kan ka sariya bato olu bɛɛ bɛ na ni jamanadenw ye ka da u ka sariya la a b'a to fana juge yɛrɛ b'u cɛsiri u ka baara la ka ɲa. Imam Mahmud Diko tɔgɔla jɛkulu maa ɲɛma Yusuf Daba Jawara o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni na to u nɔna nin ko in kun kan. Ka fara o kan u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma u ka se ka nin ko in ɲɔngiri. Semasi ye welewelema kɛ ka ɲɛsin an ka président de la transition ma k'a fɔ a ye k'an b'a ɲini a fɛ constitution ko n'a b'u bolo k'u b'a lawaleya u k'a ko ɲɔngiri sabula ka d'a kan yamaruya foyi tɛ yen sariya foyi tɛ yen mun b'a to u kan ka se ka o kɛ. Hakilina jiginna an ka jamana ɲɛmaw ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kalafili minnu kun bolodalen don ni marisi kalo in tile 19 na ko olu kɔni bɛna bɔ u dɔgɔkɔrɔ walasa ka se ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka ɲɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale ni faaba yɛrɛ kɔnɔna na Bamako. Seinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.